gafe kofɔlen ni ministère de la sécurité ko ale kɔni a kɔnɔkumaw ko olu ma jɛni a fan caman ye o baaraw olu kolomo karili o kɛra dɔgɔ furancɛ jan tɛmɛnen o kɛnɛ yɛrɛ ka maa min ye gafe in sɛbɛn n'o ye colonel Alpha Yaya Sangare a tun bɛ ka mun fɔ an ka jɛ an ka o lamɛn. Commence tout d'abord à remercier le chef de l'État, le chef suprême des armées, le colonel Assimi Goïta. Nga foli o bɛ jamana ɲama ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka ladilikan olu caman na mun y'a to ne yɛrɛ nin gafe in sɛbɛn o de ye ka fɔ ne yɛrɛ ne ye gawo kɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ ani nanpala jamana cɛmancɛ fan fɛ ani jamana fan caman gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na n ye fɛn minnu ye o de y'a to n ko n bɛ nin gafe in ka a sɛbɛn ne ka faamuyali ko o ye mun ye bamanciya walew olu o kɛlɛli kan ni maa min yɛrɛ ye nin gafe in kalan i bɛ se ka ye ka fɔ n bɛ ka fɛɛrɛ minnu fɔ a kɔnɔ a fɛɛrɛw o bɛ se ka kɛ sababu ye mun kɔni ye bamanciya wale ye ka o kɛlɛ nka o dɔrɔn tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye fana fɛɛrɛw ka tigɛ walasa nin wale ninnu yɛrɛ olu kana se ka sira sɔrɔ. Aller aussi vers un peu de la prévention. Jamana ministre caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan ka a ko ka a seereya mun ye colonel Abdoulaye Mayiga n'ale ye mara ɲama ye ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kan ale hakilinata o kɛra mun ye ka ɲɛsin nin gafe in ma an ka jɛ an ko lamɛn. An bɛ wagati min na bi an bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan ka fɔ an bɛ Mali kura de kɔnɔ wa lajɛrɛ belebele min n'o tɔgɔ ko Assise nationale de la refondation o kɛra o de y'a to ne kɔni hakili la an bɛ don min na ko bi farafinna gun u caman u bɛ se k'u ɲamada Mali ma a bɛ ka bamanciya wale ka o kɛlɛ cogo min na ka o fana o bɔ o sira fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mun ye Burahima Kansa ye n'ale ye sanfɛ kalanko o minisiri ɲama ye ale fana ale kɔni ale tun bɛ kɛnɛ in kan wa gafe in yɛrɛ sɛbɛnni ale ye folikan min kɛ ka ɲɛsin a ma an bɛ se k'o fana lamɛn. Ne yɛrɛ bolo nin gafe in kɔni gafe ɲɛnama don wa gafe min don sanfɛ kalan ɲinini ko o gafe de don wa maa min yɛrɛ ye nin gafe in sɛbɛn ale ye gendarmerie o jalatigiba ye an bɛ se k'a bisigi k'a fɔ a ye ɲininiw a ye olu bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ cogo min na gafe in a kɔnɔ ko o ka se ka nin ɲinini ninnu kɔni ka o sira ka o taama farafinna gun kan bi mun ye nin waleya cɛjugu minnu ye kɛlen don ka bɛɛ gan a kamana la an kɔni an bɛ laɲini min kɛ nin gafe in kɔnɔ maaw ka se ka u ka tata sɔrɔ a la ka bamanciya walew ka olu kɛlɛ. Pour les Sahel de manière particulière. O la ministère ka nin sɛbɛnfura in bɔlen k'a fɔ ko nin gafe kofɔlen kɔni ko u ma jɛni a kɔnɔko ye wa maa min kɛra a sɛbɛnbaga ye n'o ye colonel Alpha Yaya Sangare ko sɔrɔsiya sariyaw ko u bɛna boli ale kan an y'a ɲini ka colonel yɛrɛ yala n'an bɛ se k'a lasɔrɔ maa min kɛra a ka nin baara in kɔni ale kunnafonidiba ye maaw ma an n'ale ɲɔgɔn sɔrɔ ale yira k'a fɔ ko colonel bɛ wagati min na ko sisan k'a t'a fɛ ka kuma ka ɲɛsin nin gafe in ale kɔnɔna kuma ma Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.